Kone barajena ala foli bɛ kolektifu mɔgɔ bɛɛ ani mɔgɔ bɛɛ bɛ yɛlɛsi kɔnmu kɛ ni I ta jɛlenya kan ala foli ko ye nka o man ca dɛ est-ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ yɛrɛ mɔgɔ fɛn fɛn yɛlɛsi kɔnmu kɛ k'a taara jɛlenya kan o mɔgɔ de y'an seko ye yan bi nin ye fɔlɔ de ye nin tɛ ko laban ye nka n'an tora nin cogo la tan jamana in u b'a feere ka kɛ lemuruba ye k'a bɛn o kelen d'a ma o de la Mali y'an bɛɛ de ta ye nin fana ye anw ka hakɛ de ye minnu taara fɛɛrɛ ka kɛ u ka bila minnu ma ta jɛlenya kan minnu n'a ka kan olu ka ta nin ye ko daminɛlen de ye bi an bɛ INPS la yan sini an bɛ énergie la sinikɛnɛ u ye mɔgɔ minnu ta fonction publique la n'u ye u ban k'u ka décret signé ko wari tɛ yen olu fana ka kɛlɛ an b'o kɛ an kana sigi dɛ n'an sigira a tɛ ɲɛnabɔ nka INPS kɔnɔ min kɛra o de ɲɔgɔn ma kɛ Mali kɔnɔ kabini Ala ye Mali dan ka concours organiser ka mɔgɔw ta mɔgɔ minnu ma hali dossier déposé ka concours organiser fo mɔgɔ ka fatu a la ka concours organiser ka jiya di mɔgɔw ma ka mɔgɔw hakilila sigi fo mɔgɔw bɛna baara sɔrɔ ka tila k'a ju cɛ ka bɔ u kɔrɔ o ye ko ye o ye ko daminɛ de ye donc anw fana y'a yir'u la n ko ni olu ka taabolo ye sonyɛli ye n'olu ka taabolo ye namara ye Malien bɛɛ tɛ zo ye Malien bɛɛ tɛ fuga ye anw fana bɛ wuli ka na de sa an bɛ yan de dɛ nin y'an nalen de an tɛ taa dɛ an tɛ taa bilen fo kow ka kɛ jɛlenya kan INPS la u y'u somɔgɔw ta baara la a man kan ka sɔrɔ diplôme t'u bolo dɔnniya t'u bolo INPS tɛ société privée donc INPS mɔgɔw an bɛ min ɲini u fɛ yanni ko in bɛ taa ɲɛfɛ hali bi u ka segin u kɔ hali bi u ka segin u kɔ parce que an wulilen min filɛ nin ye nin furufuru in foyi t'a jɔ foyi tɛ an bɛ du marché public au Kenya où on a la politique chaque homme alors le retourdi le pardon kayaba kayen besifa o chaque homme kayen besifa bi sabu ka sabu kayen besi yo wa tuwa sefa le mo no ta ta ko tuwa o le ni o ko sa ra ku ko ni kare kuwe jibrila kuwe digo kuwe ta to ko le kare do abeboda kuwe ole ali dem ko la bi kuwe ole kuwe pese na secrétaire général ole ni mo de o ko ke o mo le fele be jibrila kuwe na to ka be pare ke yen pesi ko na Atolo mangana akhlobala on me to me fo ante dalon tigala ari dalon tigala to me fo chere bango halu ya ya bango denna dikai le holo ya kale sana ya fayo mama tshela bona si bokeratu elle veut dire que appelle-le magistrative fonction publique elle a elle-le dans travaillana dans travailler mais il kale woni aba ke fashu
tɔgɔ Sega Jara ne ye collectif Piton président ye collectif des candidats au recul par l'INPS olu fana ye Piton tɔndenw de ye donc comme an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnenw anw donna résistance la donc o résistance de kɔnɔna la an tɛ sigi bilen mɔgɔ o mɔgɔ ni bin kɛlen don i kan bɛɛ de bɛ wuli i ka hakɛ ɲini sisan nɔ bɛɛ de bɛ wuli walasa ko minnu kɛra ka tɛmɛ kɔni segin kana se ka k'olu kan concours ka kɛ jɛlenya kan recrutement ka kɛ jɛlenya kan min ni min ka kan o tigi ka bila ye nin ye ko daminɛlen de dɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ yan don o don de fo fɔ ni ko fɔ nɛrɛ kɔ o de tun bɛ